Non, Aïssa, bila se ka bi sɔrɔ. Awɔ, n tɛna bi sɔrɔ. Vous m'appelez la quoi faire? Awɔ. Yɔrɔ ne ni mɔgɔ bɛ tagama la, I bɛ to appel la. I t'a appel ni tigɛ ten tɔ. O k'an bɛn sa, an ka to sɔn. Mɔgɔ mana ko appel daminɛ, e fana ka keleya bi. Aïssa, e ka nin ko ninnu ka bon ne ye wale. Ne ni mɔgɔ bɛ tagama la dɔrɔn I bɛ to appel la. O kuma e tɛ ka ne jate mɔgɔya. E t'a dɔn k'a bɛ jigin ne la dɛ. Fatou. Walisa, mais n tɛ se ka appel fana ta. An ka taa joona, I ba bɛ pressé dɛ. Allah. Est-ce que b'a dɔn kɛ? Ne hakili bɛ fɛn min na sisan. Ne sirannen de don, an kana na fara kɔnɔ. E b'i da ka miiri ne nin ko ninnu ye mun? E kɔni b'a dɔn o ko ɲɛnabɔ la ka ba yɛrɛ ma ko in dilan ka ban. Nin ko in kɛ faracogo foyi tɛ nin na, nin an dilen de ye ɲɔgɔn ma. Ka na miiri nin ko la bilen yɛrɛ. O tiɲɛ. E fa don, o ne yɛrɛ fa don, mais ne fa yɛrɛ tɛ. Ka mɛ mɔgɔ min don n'a ye kuma fɔ, a b'a bɔ a sira ma. O kuma e bɛ ne bɔ ɲɔgɔn na. E yɛrɛ m'a mɛn ko la cousine et la cousine sont faits l'un et l'autre. Kana jɔrɔ o la yɛrɛ. O kɛlen don ka ban. E b'i kunkolo chauffé la, o de bɛ k'e bila appel la. Ayi non, nin ye ci wɛrɛ ye. Nin ye ne tɔɔrɔ fɛ yan. An ka taa joona ko n'i ba ka pressé. Son. Mama. O kuma na o. Ne ye Fatou de ci wa ou ne ye ci? E ni mɔgɔ ŋɛnɛ cɛ yɔrɔ tɔ kelen b'i tugu o kɔ. E bɛ fina tɛna joona. A fɛn diya. Ne yɛrɛ bɛ Ala deli kɛ. A ka kɔɲɔ in kɛ n'a sɔrɔ aw ka diya in bɛ to tan tɔ. Kana ne baga ko jate. Ne b'a dɔn a ka kuma ka ci. Ne b'a dɔn sa fana kuma. Kana bila i kunna. Ngoro. Han? N tun ye mun f'i ɲɛna. N'o ye wariko in ye. N kɔrɔ, n'a ma ɲɛnabɔ, ne bɛna malo dɛ. Ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan, n tɛ ka se ka sunɔgɔ. N dara su fɛ sunɔgɔ yɛrɛ tɛ n bolo, wa tilegan fɛ n lafiyalen tɛ fewu. Ne kɔni b'a dɔn ne wariko in kɔni ma ɲɛnabɔ, an bɛna malo dɛ, wa a bɛ kɛ malo ba de ye. Solution nin tɛ ne bolo, ne ye ko bɛɛ kɛ. Non. Tiɲɛ jɔlen ne b'a fɛ k'i hakili sigi. Kala to sanfɛ, duga tɛ jigin ka bin don abada. I hakili sigi, n'Ala sɔnna an tɛ gɛn ka bɔ so in kɔnɔ. Ne kɔrɔ e ko ten. Ni wariko kɔni fanfɛla kɔni don, o ɲɛnabɔlen don. Ne yɛrɛ ma bɔ yan sisan ne bɛ taa wariko la. Bi wari a bɛ sɔrɔ bi. Bi ka jan. Sisan yɛrɛ rendez-vous bɛ ne ni dɔ cɛ. Ala ni ce koyi. N ka si ɲɛna minɛna koyi. N ka don minɛna koyi. Ala, n kɔrɔ. N kɔrɔ, a fɔ e bɛna don an jigi kɔrɔ ta. Mais ɲɛnamaya nin o, non. Ni diya bɛ kuma min na an ka diya kɛ. Gɛlɛya fana mana na an ka gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fana fɛ. Mais ni gɛlɛya nana n'a fɔra ko ne ka n cɛ ka bɔ e kɔnɔ sisan. A bɛ bɛn badenya la wa? A tɛ bɛn badenya la. Badenya m'o fɔ. N'a jɛra ka di kɔni di ɲɔgɔn fɛ, ni jala nana a b'o min ɲɔgɔn fɛ. N kɔrɔ, Ala k'o kɛ koyi. N'Ala sɔnna, Ala b'o kɛ. Sinon, n'a fɔra ko anw bɛna gɛn ka bɔ nin du kɔnɔna tan, k'a sababu bɛ kɛ ko nin wariko ye. N bɛ ka hakili sigi. N'Ala sɔnna n bɛna bɔ yan sisan n bɛ taa. N bɛ labɛn sisan n bɛ taa rendez-vous yɛrɛ bɛ ne
a tigi cɛ. kɔrɔ i tɛ taa o la joona wa? Sisan n dɔgɔ an b'a kɛ ten. Ni n wuli yɛrɛ ka taa la. Ala ka se ni ɲuman ye koyi. Ala masa a fɔ nin ne suturatɔla ye a kɛra maloya ye koyi. N'a fɔra se foyi tɛ ne ye du kelen de bɛ anw bolo ne ni kɔrɔkɛ fila ani n den ko an ka gɛn ka bɔ du kɔnɔ. Ala ka nin ko ɲɛnabɔ koyi. Ne kun bɛ dugawu de kɛ n kɔrɔkɛ Ala k'a nɔgɔya Ala k'a nɔgɔya ye Ala k'a nɔgɔya Ala k'a ɲɛnabɔ Ala fo ka ne fasa Ala ni nin hami bolo. Non, il y a peu ça. Non, il y a peu ça. Parce que non, les bêtes donc est mort hier avec le temps. Ouais. Avoir une équipe fantôme de Melio. Allez, 2 millions de Mbolo, m'a dit voilà, l'exédoma, voilà, Chido vient à Tchèque. Ah, bon, il y en a voir rapidement. Après, mais comment faire tout à l'heure. Mon père, bonjour. Tu connais ma mère année qu'on aurait? Ah non, ma mère. Ok, ça va? Ah non, mais là, ah, d'accord. Le second. N'est-ce pas? Il n'y a pas de problème. Donc, tu es mis pour 2 millions. Voilà, donc 2 millions frères. Mais je crois que tout est réglé. Non. Ah, bah non. Ne donne 2 secondes. On est retardé. Là, on n'a pas dit mal. Ah bon? Mais il y a mal à Bouya quand il là. Ouais, c'est vrai. Problème financièrement, on tout. Demsen n'a follow on y a là au Nema. Demsen a on a la pari à la malaf. Non, you are côté road. Tout a fait ma colo. Au bien, pareil. Alimité. Ni était son donné ça, l'exé. Était son donné. Dans d'hôtel là, dans le qu'on a frigo sur la racima. Nous le dorons, n'adorons, aliment ou le n'adorons adorable. Hein? Non, on est de non, c'est yo. Voilà. Algadanima. Moi, même il a fait Taradima. Ah, c'est pas la politique, mais donc, on a comment match en femme, tu comment va faire. Yo. Donc, à la claire. Ah, mais amis. Inch'Allah, merci. Ni wasote ne kɔni bɛ yɔrɔ 2 sɔrɔ nin diyara ne ye sa nka k'an boli ka taa n dɔgɔnin fɛ yen joona Ale cogo di? An duga. Kɔni baasi t'i la? Ne kun fɛ k'e ɲininka o. E min kuma min fɔ n'a sɔrɔla a ko bɛ sen n'ale de. Fatu ne ni Fatu ka ko. Sara. Wallahi aw denmisɛnnin kɔni n'i ye kuma kuntigiw ye dɔrɔn u tɛ ɲinɛ o kɔ kuma tɛ kuma mun ka d'u ye ne ni kɛ ci wɛrɛ ye e kun tɛ ne ɲininka bilen o Saka ne de ye Layidu ta ye a bɛ d'i ma furu la i bɛ nin ta awɔ wallahi ne ye Layidu mun ta ne b'a kɛ de ko nin furu kelen an bɛ nin kɛ du in kɔnɔ yan i y'a mɛn n y'a dɔn o diyara i dɛ N'a fɔ baasi t'a la. E fana jɛlen bɛ yan denmisɛnnin kɔni o y'i ba ka baaramisɛnninw kɛ fɔlɔ ayiwa Ne bɛ taa ci la kan. awɔ ok
Anga furbe ne la yor. Ane angura kuma la yame o. Ne bara jara yo. Dogu jale me wala me. Era presele no ko inga gere presela ba. Era baro yor jam furu manne. An kere fori tabi. Akadi aini ni ana so akile no ko jafaka ne bado ne fe mun kada we dro kada we ni ni kadi re ni. Ndi na so na wa te mesita ame ko isi singa. Ya me. O jani to. Parce ni presele bare. Aya we. Okay. Ebaro ne denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka di ɲɔgɔn ma o de ɲɔgɔnna tɛ yen. I ba ka baara misɛnninw kɛ. Awɔ ne ka ci bɛ ne yɔrɔ fa minɛ nɔgɔ ko. Ok ne na tila ka i bila ka taa ci dɔ la ya mɛn. I yɛrɛ i kunkolo in labɛnnen bɛ cogoya min na nin mɔdɛli jumɛn. Ngoro jalo. Anchi. Ngoro. Arma. Kamana gwa. Ano ara. Ntara mun da fa filana war feni. Alhamdulillah rabbil alamin. Ne koro. Yen kewa. Balmado. Ala ka balma tu. Amin. Ne koro. Wallahi kelen ni nyokoro sogodi. Wallahi. Ko nyere bora. Sisa. Ntara wari no fe. Nga. Ta to bazu dan sulare. Ngoro ni kuma korman bayre. Ta kan ko bazu dan sula. Ne koro. E ba don ni war ko insigle de femuna. Ni wari ko ni soro la ka ban. Ngoro amana ke fen kalo ngoro war ko de ga gele na fura ana dube na taka ni war soro la amala lafiya. No. Warin da an kami. Warti yere kan ga mu e warji anno. Warti. Ara perche war batigi. Mu ban kerefe. Mu ban kerefe. Dul dimse nu war soro ta do ga ke tuka na. Me rapelu fana ga wari Nga. Ako. Ne dimso. No ere dimso. Ko gori dama furula. Warin dina no khani. Na ina la ngo problem tala. Ne tari etai. Ngo msaka boya de ko so isi tala. Ngoro. Warin asoroli jarai. Me yani e kungo laidu tai. E kun kan kuma do fone yana folo. O mu kuma e? Ngoro eta no ko ne kinu ga na yini do bla e kun to do. E kun be yini ga folo de. Ngoro amena kameleni mbambara. No isagai. Ni kun andi muso nganya ka di sakama. Shagad me. Mu ban ambara ange. Kabi bitanya fi ka cheminke. Na shara da ka shari'a. Warin jiran kame amma damsa da wa dama. O kera itso bali. Ngoro ikun kan ko nyini hakili da kan nyini hakili yere. Kun manga ginya ni ke tugo sidi da. Aje warja ngata dama. Nati be warja ngata dama ka misale. Abeta mi ka da badani ma. Warin jiran kame an an demso dama. Ane ba siki saka hakili jagabo. Kabri chaka ko imane kumne dibi adamne. Nyoko ba kibi ya chaka nge ka ge. Afira abina do nga balma la sisa. Yakni jabare warin diran kame amal demse dama wande amne no kani.
wari filɛ an ka du filɛ wa ne dalakan fana filɛ ne bɛ nin kɛ cogo di sisan ne ni wariko ma se ka ɲɛnabɔ wa an bɛ bɔ du in kɔnɔ an bɛɛ bɛ gɛn ayiwa Kau kasih lemu. Hah? Banu nama aku lu benar nanti cewek. Antono. Nanti page ni kan para apa cowok nak? Dari mana kamu? Dari mana berada? Nero keluar ya meu. Kau na? Dari sana. Dari anak kasih na. Nah. Dari. Maafkan ni cowok ini biapi. Kamu nak main apa? Aku mau. Ni tu sangat para bonjongan. Ukma bela. Nak nak. Tono. Ego ke mago bɛ ne la. Awɔ. N'i lamɛn. Ayi. Ayisa a bɛ kasi la dɛ. Ayi. Ne y'a sɔrɔ dɔ la a bɛ kasi la. A ɲɛji ka sa. Ya, donc awɔ k'aw kun bɛ e ni sɔngɔkɔrɔba k'a ye kuma dɔ. A y'a kuma fɔ ne ko n ko ayi n ko tiɲɛ tɛ sa n ko a bɛ taa ka kuma mɔgɔ wɛrɛ de kan n ko e ti sɔn o ma n ko ni e ye kuma min fɔ n k'i b'a bɔ a sira ma. I ma n'i dalakan kɔni di kɔni n'i ti sɔn ka tiɲɛ fiyewu n ko ne yɛrɛ bɛ tila ka kuma i fɛ ka i ɲininka. O saga i bɛ n dɔn kojugu. Adamaden y'i dalakan de. N'i ye kuma min fɔ i man k'a to o kuma in a ka wuli. Saga bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko cunni k'a bɛ ko sudalen san. I ko yɔrɔnin fana faamuya. Nin tɛ ne yɛrɛ fɛla ko ye. Tɔnɔ ne ma nin faamu dɛ. Saga e b'a dɔn ne y'a laɲini n y'a kuma fɔ a mɛnna wa ye ɲininka fana n kɛla ka f'i ɲɛna ja ne ni kɔrɔ kuma ale ni laɲini wɛrɛ nana tuguni ka na fɔ ne ɲɛna ko f'a ka kɛ ale ta de
Ibaro balimaya ko a ma nɔgɔn. Ale ye ne kɔrɔkɛ de ye, kɔrɔkɛ wɛrɛ foyi tɛ ne la. Ni ne nana ba ale ta ma sisan, a laban bɛ sɔn ka kɛ balima fara ye. A tɛ ɲɛ mun kɔ. Saga yi fo ni yafara ne ma dɛ. I bɛ yafa n ma Ala kama. Tɔnɔ ne bɛ fɛ k'a dɔn de n'a sɔrɔla kun jumɛn yɛrɛ de y'a to a kɛra tan. Problème jumɛn de bɛ yen nɔ ni o de y'a to yɛlɛma donna ko la ne mago b'o de la. Saga an den de ye wa an den de ye Ayisa ye. N'a kɛra cogoya n'a fɔra i ɲɛna cogoya min na i b'a minɛ ten. Saga problème don o tɛ se ka ɲɛf'i ɲɛna. Ne hakili la i bɛ ka kuma f'i ɲɛna i ka se k'a faamuya de. N'i ka kuma mɛn n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛ n ka dɔgɔ e de ye n lamɔ. I ye ne yɛrɛ kɛlen fɛn fɛn ye bi e yɛrɛ dege. Jara n y'a faamu n ye kɔrɔfɔ faamu. Nka f'i k'a dɔn k'a fɔ ko hɔrɔn kɔni a bɛ sa a dalakan de kan i k'o fana faamu tɔnɔ. Ne bɛ taga fila. A ye n dɔgɔya. Ko mɔgɔ bɛ nin o y'a sɔrɔ a ma f'i ma ko n b'i tantɔ fara. Walayi Saga ye n ɲini wa a ye n dɔgɔya. Nin ye lamɔ sara ye wa? Estaban kelen na fɔlɔ. An ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ayi, an ta ɲɔgɔn fɛ. An munna? I fa y'a lajɛ sinɔ ta ka ban. I tɛna se k'a falen, i fana tɛna se k'a falen. E kɔni tɛna fɛn ka taga ne to de. I tɛna taga k'i to dɛ, ne bɛ taga ka na. Ne ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn. Ayi, n tɛ se ka taga. N taga ka na. A mana kɛ cogo cogo ne kɔni tɛna di cɛ si ma ni e kɔni kelen tɛ. N kɔrɔ ne ko a bɛ na wa? Kana siga o la ni cɛ in ka muso ko bɛ cogoya min na a bɛ na o. Ayiwa. An de fini siri yiri la biba ka b'o fɛ. Ce soir est dédié à tous les amoureux. Ah oui, c'est pour vous. Yeah, ouais, un peu. I am
kanu ye femi faga oma jufa jiye kono beni kanu baga dosa san dara kanu kama dugu dara kanu kama ala ye eni nere da nyongo kama ablay kuna mesega supa kama nanga mani do javi angani koy jara mena jugu tubi angani koy jara mena nyango tubi angani koy jara mena lusha tubi san fi san jigi no go baby Nala swana ma do be jabi ayafo ni be ready fe ayafo ni be to be ready fe dani mi na inima dani mi da falama juwulu kumana bale majugu kumana dani mene tula juwulu kumana tere juwulu kumana dani ne kulu tula Abedi anche lefla awe era fumare Isi. Vamos a su rollo. Ya ucu rana benyona. Alhamdulillah. Ba. Ngoro. Ni aka jirga da. Jirga ba? Ne ko tigi rabi. Ne fulma tigi no ko fa an kira fa no oredu. Azu ko da ni ko da. Siaki ni nale do andum se chere ni ambranga ni Abtori mon père ça va vous allez bien ya bamsu ouais pronto ça va où le tori il y a mon hôtel les ilare mumula ko ndi so no menga petit wele kana lewe na ni warso kumi atwa yalan warin na manne quoi Yalo 50 000 ta fait on tabal san fait ganare parce que nana burana la nya e saba pa quoi o maro jare bula ma fama wala be nan 50 000 fait una duma wa teski wa ko min kan client aya an si go mu o nana nous sommes quand dit ma jole fait nous Ouais, tu peux garantir la nyasho. Il n'a pas d'affaires sur le tour. Ouais, tiens. On a pas les gens ça fait bon oui. Ah, ni bon, tu vas dans niveau million on a ça. Mais c'est au 21 là donc pas y a ana mola ça. Mais au mamune wala mbura. Kala jigala sa dum sandu. Ouais. Abuga mo ya fala de. Ya fa mo. Ya fa. Ya dum sandu ko. Na mano. Ouais, Brian, ouais. Tiens, la trafou. Tiens, tu as tiens, voilà, regarde. Ça va? Oh my God, t'as l'air à me signer une carrière. Non, c'est tellement joli. Ah, bon, faut pas dire ça. Mieux jouer petit à rouler à 50 000 gars, non, ma. Oh, on va tester la faire non. Mais comment maintenant? Tu vas rentrer, il y a mes dépôts qui vont. Ok? Pas de soucis. Voilà, ouais, vous l'avez fait nous, voilà, non, elle est quoi ça? Il est d'où? Encore. Boran jigu koro de nele kunya don ko ne bina ko fe enya natan wallahi ne ku ba to an age nga bodun gona ni ne ado ile ko ketantan to wala ko tara kan be buluda koro imani kechogo nyada ka ta anga duke mo wala ngulu biye ndo ndakira ne an kisi ka bolli bu malone ma em ka kana kuma fasu fanga nyana bi ndoro wange bora ne jigi kono ndoko dorgia e ga tukodi e ga lamu yen kola
amna ka taa dɛ ayita i b'a tigɛ mɔni tobi ni tobili la ani to fasaw a tɛ se fɛn fɛnɛ k'a dogo bɛɛ la donc e bɛ ka kuma fɔ ne ma nin faamu bi dɛ ne hakili la don min na e bɛ nin kuma fɔ e tun bɛ kasi la don ni mɔgɔ sɔrɔla mun bɛ don an jigin kɔrɔ k'an k'an den d'o ma dɔwɛrɛ tɛ ko kulonkɛ tɛ ko furu e min ɲɔgɔnna bɔra jigin kɔrɔ n dɔgɔ nin kuma nin ma diya n ye bi dɛ ne bɛ wuli fɔlɔ. n kɔrɔ an ko furu de an bɛ furu ɲɛnama de kɔ nin ye k'an ka hɔrɔnya minɛ na pewu an kun ka gɛn ka bɔ du in kɔnɔ o kun ka fisa ni nin fana ye n ye n denw ni musow n y'u kuma sulu Miri dabila sa i b'a dɔn i fa tɛ se ko la a bɛ solution sɔrɔ mais punition de ka ca ni yɛrɛ y'a tile joli ne tɛ ka sate yɛrɛ n sɔnna dɔɔni sa denmisɛnnin wolobali jarabi a fɔ n'anw fɛnɛ kun kɛra tan an fa kun na se k'an don furu la nse ala tɛ mɔlɛya e y'u sigilen don dimi ni miiri la sisan ala tɛ mɔlɛya safe fɛnɛ tɛ mɔlɛya ne yɛrɛ ma musokɔrɔba tɔ ala ye wayi ala denmisɛnninw kɔni ala ne ka du tɛ k'i ye ne sigilen ɲɛna yan dɛ aw bɛ sigi o la nin o a y'a tila k'a bɛ to ɲɔgɔn bolo wa i t'a ka du den ye koyi yirikuru min y'a ma ci la a tɛ kɛ bama ye dɛ fara ka bɔ n den na cɛ bɛ ne den bolo ka ban i ye mara fɛ de ni ma y'a kɔ i bɛ ne ka du bila a b'a b'i bolo ne taaba ni cɛla la e bɛ k'i fa dala sisan hali ni nin kɛ i bɛ siri ka taa hali n'i bɛ siri ka taa de o bɛ kɛ i fa setɔ la kuma t'i ba sobaga in ma a bɛ ka dala sɔsɔ de ni ma mara ne b'i mara ayi bon dɔwɛrɛ tɛ ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka dɔrɔn ne ko furu in kelen a diyara e ye wa est-ce que a bɛnnen ma kosɛbɛ ɲininkali kɔni t'o la o a ye furu in kɛ est-ce que a foyi ma bonya ma da ne kɔrɔ ne dun b'a dɔn pɛrɛ den in tatɔ filɛ furu na a man d'a ye parce que ni furu man di muso ye a sigitɔ t'a la i b'a bila i kun na ni ko ko bɔra furu in kɔnɔ a bɛ jɔ n'a ye n y'a faamuya e filɛ ka mun fɔ n ye ne yɛrɛ filɛ nin ye furu in kɛra ne yɛrɛ seko tɛ ko in kɛra surprise de ye ne yɛrɛ ma
mais avec kɛ cogo di ni ne kuma sɔn a ma a kun bɛ sɔn ka kɛ maloya ye parce que an bɛ du mun kɔnɔna na an kun bɛna gɛn ka bɔ o du kɔnɔna na o kama de ne jɛra n'a ye mais e filɛ ka mun fɔ kana sɔn ka nin kuma fɔ duwawu kɛ walasa furu in ka kɛ a ni dingo ye a ka se ka to furu in na o de kun ka di ne ye parce que ne yɛrɛ y'a ye kabini den in taara e yɛrɛ e ma lafiya wa kuma tɛ ne yɛrɛ ma degun dɔrɔn de bɛ yen e lafiyara ne bɛ se k'a fɔ ne ma lafiya e lafiyara ka n'i nin don kaso la buna hadamaden yɛrɛ libere e filɛ so in kɔnɔ ne fɛ sogo in diyara ne ya an mɔtɔ n ka kulukulu kɔnɔ o kun ka fisa n ka na yan walayi ayiwa komi cɛ y'an denmuso furu a tila k'a laɲini ko an ka se ka na a kɛrɛfɛla la ayiwa an seko tɛ o komi an ye dɔ in bila yen a bɛ se ka kɛ an bɛ se k'a bila don an sera yɛrɛ an b'a wari ni minɛ k'a bila n kɔ o fana b'an dɛmɛ dɔɔnin o a bɛ e de dɛmɛ kuma tɛ yen tuguni ayi ne kun bɛ ka i ɲininka ne kun bɛ ka o kuma dɔrɔn de f'i ɲɛna a ɲɛna n bɛ taa n ka baara la ne ma se ka lafiya nin ko la kabini den furula ne yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ ni kɔrɔkɛ de ye ala minɛ kabini nin ko yɛrɛ kɛra ne ma saga ye ɲɛ la bilen o ma saga taara yɔrɔ jumɛn saga fana kun kan ka ko dɔ faamuya ɲɛnamaya la an ye e ladon k'i ta lamɔ la ka fɛn bɛɛ k'i ye o ni ne ye ledu ta yen ko n bɛ muso d'i ma ni ala y'a kɛ ko wɛrɛ nana don kɔrɔ saga kun kan ka faamuya hakilimaya la mais kabini furu in kɛra dɔrɔn saga fana taara a kun fɛ nin ko in ne ta ne tɛgɛ ma koyi ne t'a dɔn ne bɛna ko kɛ nin fɛn na ne ma se ka lafiya kabini furu in kɛra ne ma se ka sunɔgɔ ɲɛ la Oria. Matu mi febe suruchina. Oria ga do ka fe brangere ne de. Ya fam. Wa den abe furina tene. Ko te den no furina. Ana ba on no na fole ba ti bora an den no fe. An ma kulukulu kono. Oria ga so be karam da ita ji bayina. E bla ko o komanda yi. Ko akadi amandio furi abeke. Idem se a cɛla filɛ nin ni ɲɔgɔn nafolobatigi o bɛ bɔ aw den nɔfɛ a b'a ko a taa den d'o ma den a dira bi a dira sini wa n bɛ kelen f'i ɲɛna cɛ y'a fɔ n ɲɛna ko kabini den taara e ma tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ n m'a f'i ye i ka taa kuma i den fɛ i ka kangari da ye fa ta ye den ye mɛ ba de t'a kulo fila ye. o mana o ba da don yɔrɔ jumɛn bɛ den ka furu la. I da yɔrɔ b'a la i da yɔrɔ ye fali fili ye n bɛ mun f'i ye taa i ka kangari da den ye n b'o f'i ɲɛna dɛ bɔ n ka tɛmɛ fɔlɔ. Nin ye kabakoden da ye. I am born, baby, ready for. I am born, baby,
ye fɛn min faga o ma jufa diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ni kanu baga donsa san dara kanu kama dugu dara kanu kama ala ye e ni nere da ɲɔgɔn kama Mina mun fi na me. Ngoro ne ba yi sigilen no yi masumalen no. Ite so baaraw ma. Ite ga ko ka kɛ cogo la. I cɛ kan ka dilan don cogo min ta k'a kɛ cogo la. I kan ka fɛn fɛn kɛ e t'a kɛ. Ni mun fi ye ni si t'a solution. I b'i muɲu k'i sabali. Ni wagati de ni bɛɛ bɛ tɛmɛ. Cɛlasigi ye muɲu ni sabali de. Wagati ko de don. I y'a faamuya. Ne bɛ mun fi ye i muɲu k'i sabali ni bɛɛ bɛ ban. Ni wagati ni ko de. I y'a faamuya. Kana fɔ k'i b'i ban i ka cɛlasigi devoir ma. Ko parce que ko i cɛ bɛ ten cogoya na tan. Kana sɔn ma y'a mɛn. Ne mun fi i ka ko k'a kɛ cogo la. Ne yɛrɛ bɛna kuma n den fɛ y'a mɛn. Fatou. I y'a mɛn. N bɛ ka min f'i ye i tɛ k'a faamu. Mama, cɛ kana ni fɛn sa ni to no sa. Ne yɛrɛ nimisara nin furu la. Ne fɛ ka deli yɛrɛ. A bɛnna la cɛ. Ni wɔɔrɔ ne bɛ fɛ ka nimisa nin ka ko la yɛrɛ. Ni ye sɛgɛn i n'a fɔ n ka kɛnɛ ɲimi. N'a fɔra cɛ furu yɛrɛ kun ye fɛn min ye o entretien fɛn min ye a tɛ k'olu si kɛ. Hali dilan min yɛrɛ bɛ tama ni ɲɔgɔn cɛ a b'olu bɛɛ tigɛ ne la. Ne mun ko ye? Non nin ko sugu ninnu man di ne ye a bɛnna la cɛ. E y'a lajɛ i n'a fɔ n ka kɛnɛ ɲimi sisan. I bɛ k'i da sama ne kɔrɔ da. Ne mun ye? E k'i nɛ minɛ i k'i sigi. Non ni yɛrɛ dimi a ne tɔɔrɔ toro wala. Ne mun comportement sugu ye fɛnɛ fɛ. E bolo ko muso bɛ sɔrɔ tan ne. I b'a essayer k'i muso ni nɛgɛ nɛgɛ k'a don i sagona da de fɛ. Fɛn minnu man d'a ye olu to yen pour le moment. Minnu ka d'a ye i k'a essayer k'a nɛgɛ nɛgɛ k'olu ka ɲi. A bɛ don i sagona da fɛ. Muso ka ko man gɛlɛn n'i y'a nɛgɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ e bolo ko ni fanga min i bɛna to a bɛna sɔn i la. A essayer i k'a nɛgɛ nɛgɛ ne kɔni bɛ min f'i ye. I ka nin fierté ba in bila. I k'i muso nɛgɛ nɛgɛ. A tɛ mun fɛ dɔrɔn to yen. A bɛ mun fɛ i k'o ka ɲi nin wagati nin na. Pour que a bɛ don i sagona da fɛ. I y'a kuma mɛn. Non y'a faamu. Problème t'a la. Non ne mun bɛ fɛ ka décourager nin ko in na. I ka cɛ n'a fɔra fɛn kɛra i nana fɛn min kama n ka cɛ a sera olu bɛɛ ka fɛn na. Wagati ko de don a bɛ tɛmɛ. E de b'a nɛgɛ nɛgɛ. A mago bɛ e ka nɛgɛni de la. N y'a faamu. Problème t'a la ne bɛna fɔlɔ. Angani koi jara mena jugu tubi Angani koi jara mena nyango tubi Angani koi jara mena lusha tubi San fi san jigi no go baby Lala swana ma do be jabi Ayafo ni be ready fe Ayafo ni be to be ready fe Dani mi na inima Dani mi da falama Juwalu kumana bali ma jugu kumana Cɛ i bɔra i yɛrɛ y'a cɛ n b'a fɔ ma dimina ka bɔ fɛn bɛɛ mɛ ne bɛna min f'i ye kadi i yɛrɛ b'a dɔn ka cɛ a ka ni ne ka ɲɔgɔn faamuya i m'a fɔ ma ne taara o ma mun de bɛ na dɛ ne ka ko de man di ko mun de don ne tɛ k'a faamu Kanu gɛlɛma jarabi juru gɛlɛma hey baby kan bɛ ere ma yiki gɛrɛna ne ningama kana sɔn ka fɔ k'i bɛna maloya delila ka f'i ye mira yirima tilala ka f'i ye mira falama et puis encore ngamula ne t'a dɔn mun de la i tɛ ka da ne la teri jugu bɛ ka min f'i ye kanu lamɛn balima jugu bɛ ka min f'i ye kanu lamɛn fo muso miliyɔn bɛ ne fɛ ne ye e kelen de choisi ne ka baby ɲina me ko caman kɛ i ye me taga ni ye Dubai ka sanu sa i ye mais san ka cɛ mun de bɛ n bɛ ka nin bɛɛ kɛ de kama e yɛrɛ b'a dɔn ka cɛ don o don n bɛ k'i fasa da depuis ko in daminɛ fo bi ne album bɔ la sa a bɛ album 100 bɔ. Ne ye bila o la. mais hali ne ma ne bila o la diɲɛ tɛ a. ne diɲɛ b'i dusukun na dɛ. Ala kama ta ka bɔ i dusukun na. I ka ne to yen ni nin ka lafiya. Ne ko e tɛ se ka ne to yen ne ka lafiya. cogo di ne bɛna fɛn f'i ye i bɛ ka tila k'a fɔ i bɛ ci ne bolo. ne ci bolo kɛ parce que i taara don ne ni nin cɛ cɛ min ka di ne yɛrɛ i taara don ne n'o cɛ Ala kama taa ne bila an fila. d'ailleurs kana n'o cɛ ko wɛrɛ kuma fɔ ne ɲɛna yan dɛ i y'a faamu ne bolo o mugu de don ne t'a dɔn ko kari don dɛ i m'a faamu kana yan ne ka du de i bɛ ka fɔ i b'a ta ne ka dabara ma diyagoya ni furu kelen i bɛ den wolo ka di ne ma fo 1 million.
nabi kono ko abana mabane ala madam ne folo isiya songa fo kibena maloya tejila ga fiye mira irima klala ga fiye mira falama et puis encore ngamula neta do murela itega danela teri jogo bega mi fiye kanola me balma jogo bega mi fiye kanola me fo muso million benefe nenye ekele ne choisi nega baby ina me ko chamaki yala nya finyana tuwa amena kiti yangu Befa. Tona. Sara. Uncle. Saka. Te imani ke tuko nyere ina di ajara yukudu. Ajara yu wallahi. Saka imanga nkenera ku. Kabili konyo nkera yambla piu. Mugotin ke ga mugola saka wallahi na di jarai ajara yere lala ne kila ka kunita yame ne kila ka kunita saka isi yo Tona. Soni ga kuma fola me ya fa deliver. Aisa ya fakote sa afamia wallahi ya fakote nere de kana ya fadile amano wa afamia ne kun tarafumi Bon menterga do wala muno mubaraka jarani wallahi ka shigli jare ina tugo yere nyana ayre en flene ya ani fatu ayro yere manjare daire nyesile ni nyoma fatu maso yere flankora mais mu ko mu fukani saka vraiment abi furu ni rekera nere nyabala furu na maja fatu wa nere felate uina na tuga nere kanga bela jile famu mais comme fatu kilinu ka ekanu tuganna ika kuma ko fatu be soama akukadne comme souffle ika fatu gili uri kera ka ba anaka che ukasika nyala na fora unuka ke madobe mangana mwachama otini fela ede John Beni isi yoro rebi ni taso ala ya latige ni tene keke apurche o reta ikepeu don kera tugamna mena dore nini kadima ilia ere kona otena suna fe obeki musu ndale bola odore te dore mu la sisa saina na busi nyoso wala ni fanangu senyani ya ambin ke kiliala pasi sefle ni ayo ku suma ya kudu sefle ni ibora musono federica na fuka la do ori rege pasi ni ayo ubapo ko fuka ni ibora fema fika tilia ni kuna sini ndiri na ante feni nete feni ni wana vere tanso yame afamia le du sono ni na tendo tapo yame watam Untla ka di obi ga trala mala yini agi wata yi so wa mamwera ni yini ya go webe go ibla bo mumbia
Nyeboya, ita bila boya. Ora em. Kake warti tu kana ke warti. Ne ka sira foto la. Ni ne ka jena tigedi. Ni ne ka habibi wani bende. Donc ti fe ki tege wuli akamalu. Adini ma jawu ngadi. Ko parce que ko wari bi ifu. O ta permettre ka mana ko do ta ka sekre. Ya ko ma ka sira foto tigedi shila. Patu na. Patu. Kono kono mako depuis la kitégation il tega fulma. Abli kuna ka ko furu de wani ngon ko. Ana ba ko fulma. Furu ko na nan so de no. Ni bien no fende. It's ta roche. Ya, il faut le bon demander ba de donner de faire wona fana de faire. O bine bo kwa. Ya kuma. Ni furu ko na fe mu ndino. Ita ulugo asra na regani. Ya kuma. Kam da ko ni mo ko na de mo de muso. Di fe ki tega da ka. E ita ge ne de foi fe. E ita ya to ne tai. Me ti boge pala na la sona ma. Eta e jelo non tere falsa. Te fu. Ruya, Nam. bashi te. Ala kana ye bashi. Fatu ga kumari. Te ba nana. Kala sigumso kan a fɛn o fɛn kɛ. A bannen n'o bɛɛ ma. A t'a cɛ bonya a cogoya la. A tɛ taa d'a cɛ ma. N'i ko a ɲininka ko foyi k'ale tɛ cɛ in fɛ. Ne bolo n'i dira cɛ ma. Wagati bɛ b'o ko ninnu na. N'o bɛ ban ne ɲɛ b'a la a tɛ ka ban. Don o don ni mun tɛ ka fara a kan o tɛ bɔ a la. Ne kɔni ko n b'a da yiri la. Diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara a kan. Cɛ tɛ se ka gɛrɛ a la. Cɛ tɛ se ka maga a la. An bɛ mun faamu o ko la. Don o don ko kelen ne bolo ko wagati ni ko de don n'a bɛ ban. Mais don o don dɔ de bɛ ka fara a kan. Ne kɔni dabali banna. Denmisɛnnin furu. Ne kumana dɛ. Kun ye wele ka na. N'a sɔrɔ ne kun y'a dɔn k'i bɛ n wele an kun tɛ na. Parce que faw y'a don furu la. Ne mun ye denba ye fɛn ma fɔ ne ɲɛna. Ma don furu la ko furu y'a don natali la. Sinon fato yɛrɛ sigilen tɛ. Lamɔden dɔ kun ma bɔ an y'a don ma furu an kun bɛna a don de ma furu la. Semaine kelen faw sina ka n'a yɛrɛ ba ten k'a ta k'a don ne la. A ma nɔgɔn. A danni yɔrɔ kɔni t'a la. Ni problème bɛ yen nɔ a faw de y'a don furu la i bɛ faw wele faw bɛna kuma ne da bɛ yɔrɔ foyi t'a la ne ka foyi t'a la. Faw ka kuma don nka ni nin kɛra ka ban an fana yɛrɛ dama b'a fɔ ɲɔgɔn ye n'an bɛ solution min sɔrɔ a la o de la ne fana ye e wele an ka se ka ɲɔgɔn faamu. Ne kɔni kumana fɛ ne kelen n'a kelen ka kuma cɛ fɛ ne kelen n'a kelen ne b'a ye don o don dɔ de bɛ fara kow kan foyi tɛ ka bɔ a la o de la ne fana ye e wele e ka fara ne kan. I tɛ manamana ko dabila denmisɛnya ko dabila i k'i ba sigi i ka furu la i ka ɲinɛ saka kɔ saka filɛ nin ye i faw ye muso wɛrɛ ɲini ka d'a ma don su ni tile o bɛ taa nɔfɛ i k'i ba sigi furu de ka di ye. A bɛ nɔgɔya mɛ n buramuso N'Ala a bɛ nɔgɔya. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma ne kɔni bɛ segu la su ni tile n'a ma ɲɛ ko furu kɛra ka ban a kɔni i b'i muɲu k'i sabali nin ko ye wagati ni ko de mais ale ta a tɛ ka ban don o don dɔ de bɛ fara a kan a ye o ye a dɛnnen don kɛrɛfɛ n'i y'a ɲininka k'ale tɛ cɛ fɛ o bɛ ɲa Ala k'a ɲɛ ka d'a ma.
Amin. Agora tudo. Ne ya kun yi kyau. Ube, Non, ai foi. ni tigi faamuya sisan ne. An bɔ an to kɛ kana ju k'an bɛ bɔ de e de ɲɛsin yan fɛ da in ma e ma jɛn fa tɛ bɔ de. Non, o tɛ sa hakili kun bɛ fɛn dɔ de la. Ayi n'i y'a jateminɛ ne mana fɛn fɔ e ɲɛna e tɛ se k'a si de kɛ i hakili bɛ fatogo in dɔrɔn de la mɔgɔ min furula ka ban mun de bɛ yen. Lala o tɛ sa e k'a faamu dɔrɔn n ko hakili kun bɛ fɛn dɔ de la sa. Fatu tɛ Fatu to yen nɔ e de nana ni Fatuko kuma ye sisan. Fatuko kuma tɛ dɛ i dun k'a dabila sɔnni an ka se ɲɔgɔn ma. Non, an tɛ se ɲɔgɔn ma sa, an tɛ se ɲɔgɔn ma. Ne yɛrɛ kan ka taa Fatu fɛ n bɛ taa fo. Ka taga Fatu fɛ. Awɔ komi an ye sigi ɲɔgɔn ma denw ɲɛsinnen tɛ ɲɔgɔn ma ka ban. E delila ka taa Fatu fɛ. Mais ne bɛna essayer bi de ou bien. Ok, min kɔnɔ yan. Fatu, ne se b'i ɲininka ne ko mun t'a kɛ Ala kama i ka fara an cɛ la de. Ni ye mun ye i furula ka ban i b'i ka furu la a to n'i cɛ k'an ka furu jabɔ sa ne bɛ n jɔ kuma dɔ ne ni n cɛ mana bɔ da fɛ ka ban dɔrɔn a b'a jɔ de k'a ɲɛsin yan ma n'i ye min kɛ n cɛ la i tɛ taa f'i ka soma kɛ k'a bolo segin dɔɔni parce que ni ɲɛ taara ni ne cɛ bɛna segin i ma tuguni dɛ i m'a faamuya ni ye mun ye i furula a kɛ Ala yɛrɛ de kama n cɛ to n bolo i y'a mɛn a to n bolo jeudi don an ka furusiri kan ka kɛ n'o bɛ digi la o b'i faga i bɛ furu la ka ban mun bɛ se cɛ wɛrɛ ma i t'a kɛ Ala kama i k'an cɛ to n bolo ni n cɛ k'a ka vie kɛ. Lala yanni ka wo i ka wulu fatɔ yanni ka f'i cɛ a tɛmɛna ne fɔlɔ de bolo est-ce que i bɛ k'a faamuya ne dɛsɛra k'i cɛ maîtriser a tile bɛ ne de bolo basi la n'i y'a ye ne bɛ to ɲɔgɔn fɛ hakili bɛ to nin na e kan ka dɔn la k'i place o yɔrɔ la donc i b'i calme i b'i monoposer i b'i bila paix la quoi i fɔra ne kɔ y'a mɛn ne tɛ jigin e la cɛw de bɛ musow ɲɛ don ɲɔgɔn na yan ne lajɛ ka ɲɛ i k'i lajɛ ne t'a dɔn kun na saga bɛ ne to yen ko ka tugu e ɲɔgɔnna muso kɔ ta i kɛ cogo lajɛ sa i b'a dɔn dɛ i bɛ tigɛ yirini dɔ la i siri fu de bɛ b'o la n'i y'a bɛ k'a balanbalan ne la c'est que dɔw de bɛ ne la mun t'e la kilasi de bɛ ne ka kow la ka tɛmɛ i kan safurulayi est-ce que i bɛ k'a marakaw ɲuman a dama ɲani tɛ e bɛ munumunu ne ɲɛkɔrɔ est-ce que e bɛ ka ne lajɛ ne bɛ ɲugu e la de kɔ e bɛ ka ne lajɛ ne bɛ ka ɲugutɔ fɛ ne de bɛ ɲugu e la parce que e bɛ k'i to furu de la e bɛ k'i to furu de la ka kamalen tigɛ kɛnɛ ma ne bɛ ɲugu e de la cɛ bɛ ne bolo ne tɛ se ka fɔ ne ma k'a ye ne ye mɔgɔ wɛrɛ ye mais e bɛ furu la e hakili bɛ cɛ wɛrɛ kan o tɛ sungurubaya ya parce que i fɛlen de tɛ e de fɛlen tɛ adamaden n'i fɛlen tɛ dɔrɔn i ka kuma de bɛ caya ne bɛ nɔ la mais hakili bɛ ne de la e tɛ sa e yɛrɛ m'a fɔ ko ni a ne bɔra dɔrɔn a passé bɛ kɛ ne de ya c'est que ne de ka d'a ye i m'o faamuya e de ɲugu bɛ ne la parce que e bɛ to furu de la yɛrɛ girin-girin yɛrɛ girin-girin ba in tɛ sa i b'a dɔn gɔn cɛ ka jugu nka naji de e de tɛ i kelen ko mɔgɔ mɔgɔlen don yiri kɔrɔ dugu dɔ de la i yɛrɛ kɛ cogo ni yɛrɛ ma e tɛna kɛ e ka yɛrɛ k'a fari garanti i cɛ kɛri a bɛ ne de bolo e filɛ tantɔ a i b'a dɔn n'i ye dɔrɔn e hinɛ de bɛ ne la ala kɛ cogo hali kun mana n deli nɔgɔya ni bonya kɔnɔ n k'a to i bolo kɛlɛ tɛ den bɛ taa ni ne cɛ n'i y'o i b'o ye ne dɔn wa a taara dɛ parce que a bɛ ne de bolo Lala e tilala awɔ ne tilala e m'a fɔ k'e bɛna foli dɔrɔn de kɛ ne nana fɔ o de kɛ n'a ye ne dɔgɔya fana mun na ne t'a jaabi Lala i t'a to n ka kuma kelen f'i ye tonton ka ko de kolokololen ye ne y'i ka ko ye dɛ sinon ne t'i fɛ dɛ e bɛ mɔgɔ min fɛ a jɔlen filɛ nin ye mais n'i makala o la i makala nin de la e kɔni t'a fɔ k'e bɛ ka ne lamaloya nin de kama ne tɛ k'i lamaloya ne y'i bonya de tonton ko in fɛ an flirtera ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛnw kɛ n bɛ k'i bonya e ko ne ma k'e bɛna foli de kɛ ne taara i bɛna fana muso dɔgɔya cɛla la ne yɛrɛ b'a fɔ ko ne bɛ kasi n bɛ kasi ko saramaw de la kɛ e yɛrɛ k'e lajɛ dɔrɔn i ka ne lajɛ i tɔntɔn ne bonya kama ne fana tun bɛ ka sigi kun furu la n'o bonya tɛ kaba k'e bɛ ne dɔgɔya ni mɔgɔ filiparan de nɔfɛ mɔgɔ lafulen de nɔfɛ ne tɛ n kuma fɔ ni yɛrɛ denni n tɛ fɛ k'a tɔgɔ bɔ da kɔnɔ yɛrɛ e bɛ ne dɔn ne lajɛ kɛ ne bɛ dɛsɛ cɛ de la ne bɛ boli cɛ minnu kɔ o ye e de ya komi bonya de bɛ k'a to o ye kuma de sa ne yɛrɛ ka taa n ci fɛ yɛrɛ t'an tɛ ne na aw cɛ yɛrɛ
Ani y'anw fɛ yen. Ne yɛrɛ ka sira t'aw fɛ yen la yɛrɛ. Wala mburane na ne bi yere ko nay mburane ni sagade bi le ay foli ko te bitala ama am ta dengule la yo o mdengule mburane mena mi fie ne won mo be musola ne mo ko te wara la re non ne mo be musola mo ko te wara la isi kulo be na et puis même fay aga pri ni fin du fin do ko muso ata mine ne mo ko fota ma tun il faut ngate ko sanjol ko kalo jolano ni nga do sangono o yɛrɛ ko ne ma ko denmisɛnnin no ko ne ka muɲu ko daminɛw do ala ko do fɛn sisan ayi do kɔlɔ dɔn non bon ni kɔyi ji tɛna don na dɔɔnin ne bolo yan ayi muso denmisɛnnin do sa nɛgɛ non ne kɔni n bɛna min fɔ a ye a bɛ taa nin minɛ ka bɔ yen et puis n bɛna kuma kelen fɔ a ye n'i tɛ fɛ aw ka malo ni ko in na aw bɛ kuma denni fɛ ou bien ne bɛ ka derrière avertissement di quoi a bɛ taa denni ta a bɛ ne ka wariw fɛnw segin b'aw labɔ du kɔnɔ a bɛ n ka wari di n ye fɛn bɛɛ financer k'a daminɛ fo bi a b'a bɛɛ lasegin a bɛɛ n bɛ se ka min f'i ye o yɛrɛ bi n bɛ n kɛlɛ bolo de kan dɛ n'i bɛ farati n b'i furan fana dɛ d'accord n bɛ se k'o dɔrɔn de f'i ye. dɔrɔn ka bi taa o ya wala de ti si a ka fugariya la ko zaban kumulen do ni ma zaban sɔrɔ mɔgɔ i b'a fɔ ko zaban kumulen do ka den di ma o ye tiɲɛ kɛ a ka ne ma taa waraka k'a da i kɔrɔ dilan kan i k'i cɛ siri yɛrɛ ba de. Ni ya model jumɛn mun de bɛ na? Maman ça va? Basi. I yɛrɛ na cogo min na yɔrɔ muso ko in o kuma de bɛ n da halisa quoi ne bɛ fɛ an ka ko in yɛrɛ an ka jɔ quoi an ka divorce kɛ n ka den da somɔgɔw ma parce que depuis n nana ɲɔgɔn faamuya ye 100 an ma kelen ye kunkolo bɛ kalaya n yɛrɛ bɛ n ka dɔnkilida ko na ma ɲɛ sɔrɔ o la kosɛbɛ ale fana bɛ ka na n kunkolo tɔ su mɔgɔw bɛ ka n wele fan bɛɛ cɛ morceau ko bɛ cogo di album ko bɛ cogo di nin ko nin bɛ cogo di si tɛ ka ɲɛ sɔrɔ parce que ne bolo n ko ni n donna la a yɛrɛ b'a la mais n y'a ye ça va pas donc a ka di ne ye an t'a lasegin ala sago i sago. Komi i yɛrɛ hakili y'i yɛrɛ sɔn parce que e bolo e ye wari de bila hadamadenya ɲɛ e tun bɛ se ka ninnu dɛmɛ cogoya wɛrɛ la ka sɔrɔ nin tɛ mais e ye wari bila ɲɛfɛ ka essayer k'u ka muso di e ma échange la e tun bɛ se k'u dɛmɛ a donni kama mais e m'o kɛ e ko ko k'a d'i ma ni furu kɛra ni muso bɛ cɛ fɛ o ka nɔgɔn mais muso ni tɛ fɛ arranger cogo t'o la ne yɛrɛ ye n se bɛɛ kɛ ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ den ye ka nɛgɛ n den ma mun d'a kan ne yɛrɛ ɲɛ b'a la solution t'a la komi i yɛrɛ ye nin décision ta a ɲɛna problème t'a la. Donc o de tun don parce que ne yɛrɛ jɛn'a kɔ. N'i yɛrɛ nin karila kɔrɔ banni. Non n jɛn'a kɔ pap
muso dan t'ale kelen o ne yɛrɛ filɛ an cɛ o voilà ne sudon dama ka ca n'ale yɛrɛ dɔnbaga ye ka cɛ i m'a faamu bon ne kun y'a kɛ jigiya de kama n'i y'a ye ne y'u dɛmɛ jigiya de don olu yɛrɛ ka légitimer ça va pas position t'u ye tuma bɛɛ cɛkɔrɔba in bɛna ne nɔfɛ a bɛna wariw minɛ a bɛ taa a b'a fɔ ni problème bɛ yen nɔ n t'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ minnu cɛ n'u ka nkalon n'u ka mɔgɔ t'o la a m'a gérer bon n'a fɔra an bɛ kow kɛ jigiya kɔnɔna la ka fɛnw kɛ yanni ne k'a fɔ ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini à côté ne y'ale fɛngɛ direct la donc problème t'a la mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ problème bɛ yɔrɔ min denni de nin tɛ e fɛ a banna alhamdulilayi ne kun y'o ɲɛɲini a kun tɛ se nin si la an kun tɛ se nin yɔrɔ in na denni de nin tɛ e fɛ o de nana nin ko in bɛɛ gɛlɛya yɔrɔ ye ni muso tɛ cɛ fɛ kuma dɔ la solution b'a la kuma dɔ la solution t'a la ne kɔni ye se kɛ ne yɛrɛ ɲɛ b'a la solution foyi tɛ nin ko la i bɛ se k'u dɛmɛ cogo i b'u dɛmɛ ten mais e taara sira min fɛ o de t'a kɛ cogo a banna ne kɔni a banna et puis dɛmɛ ne bɛ an bɛ divorce kɛ o ye ne ka fɛn bɛɛ lasegin de A f'a Z ne ye kow kɛ a bɛɛ notelen bɛ ne bolo u b'a bɛɛ lasegin nafa t'olu si la jɛmɛ k'o bɛɛ kɔ n'i bɔra la ka ban i bɔra maman ne tɛ jɛ o kɔ dɛ den yɛrɛ ma nisɔndiya ko sɔrɔ a ko i bɛ jɛ i ka wari bɔlen ne tɛ jɛ o dɛ a k'i ta ye ayi bon an kɔni ne tɛ se ka jɛ a kɔ dɛ hali n'a wari dira a wari bɛ se ka nafa dɔ ɲɛ ayi ne ka ɲi wa bon a bɛ nafa dɔ ɲɛ an bɛ taa n'a ye misiri la n t'a di misirila mɔgɔw ma olu ye duwawu kɛ basi tɛ an kun nana furu de an se ɲɔgɔn ma furu min kɛra furu ko in ma kɛ dususuma ye furu dabɔra kun min kama a ma k'o ye a ma kɛ ne ka laɲini ye a ma kɛ ne den ka laɲini an kɔni siraw ma an bɛ fɛ ka bɔ a ko la ni basi t'a la parce que muso taara kun min kama jigiya foyi a t'a k'a kɛ cogo la cɛ tɛ bonya cogo la furu yɛrɛ muso kan ka fɛn fɛn kɛ furuso kɔnɔ o si t'a la donc furu ma diya muso ye cogo min na an tɛ se k'a forcer donc ne ni den ka laɲini an kɔni nana an bɛ bɔ a ko kɔnɔ nka k'a ko bannen pewu. musokɔrɔba ka kuma latigɛ tɛ ni musokɔrɔba kun y'a kuma fɔ an ye fɛn kɛ jigiya kama maintenant ni jigiya ma dafa dɔrɔn an bɛna divorce la ka sɔrɔ mankan tɛ yen ni musokɔrɔba yɛrɛ kuma caman fɔ n yɛrɛ tugun n bɛna den lasegin an fɛn minnu bɛ yen n b'a minɛ n b'a récupérer ale ko non an k'o kɛ ji bɔlen de donc maintenant ne kɔni jɛra n ye fɛn fɛn kɛ n jɛra a bɛɛ kɔ bilahi wa rasululahi ala sago bonya b'a la ayiwa aw y'a fɔ cogoya min na yani n kɔrɔ ka kuma a kun ka di ne ye ne ka kuma ta fɔlɔ n kɔrɔ n bɛ kuma ɲini fɔlɔ aw nana cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni fɛla tɛ n'i ye nin ta k'a lajɛ denmisɛnnin de don a tɛ foyi dɔn n'i ye denmisɛnnin ta k'a don furu kɔnɔna na i b'a dɔn a tɛ taa nɛgɛli kɔ aw kan k'a faamuya k'a bila minɛn kɔnɔna na denmisɛnninya minɛn aw kan ka nin bila denmisɛnninya minɛn de kɔnɔna na n'i y'a ye a bɛ ka ban fɛn minnu ma a bɛ ka ban ka fɛn minnu kɛ nin a t'a dɔn dɛ a ko ne kun ka di ne ye ne tɛ fɛ furu in ka sa furu in sali man di ne ye a ka fɔ ko ne den donna furu la o furu sara o tɛ ne ka fɛɛrɛ ye ne kɔni tun bɛ fɛ hali sisan aw ka muɲan kɔrɔ an bɛ den in na hakili yira ɲɔgɔn na
a ka se ka sigi a ka taa ka furu la n kɔrɔ o tɛ ne kɔni n ma da taa ne fɛ nin ko in na sabula ka da ka nin ko in kɛra ne kumasuluko de furu dabɔra jigi de kama ni muɲu ma y'a la sabali ma y'a la jigi ma y'a la ne yɛrɛ bolo i ye mun fɔ o de kun ka ɲi nka adamadenya ye fɛn dɔ ye diɲɛɲaga kɔnɔ ni jɛ ma ɲa adamadenya k'a to a nɔ la komi an ma taa a nɔfɛ ka na denmuso ma n'a yɛrɛ ye olu y'a yira ko denmuso ka taabolo a ma diya u ye bɔn tiɲɛ don an fana y'a dabɔ mun kama an ma dabɔ nin kama sabula hali ni an bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ lafiya min na bi ala ni n burankɛ sababu nka o don ne burankɛ yɛrɛ dimina ne kɔnɔ da la n'a tɛ ni k'an gosi nka o bɛɛ n'a ta sitanɛ na na wagati don ne ka hami ni ka jɔrɔ o kun ye mun ye ni sarali kun bɔra a kɔnɔ komi sarali ma bɔ a kɔnɔ ka ban an bɛ nin ko to tan sa kɛ n dɔgɔ ye kuma fɔ cogoya min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan ni sarali kɔni ma y'a kɔnɔ n'a dabilala ta o ka di ne ye sarali t'a kɔnɔ a banna sarali foyi t'a kɔnɔna la k'a daminɛ a juru fo a laban ne jɛra an ka fɛn bɛɛ kɔ n ye fɛn bɛɛ depase ne jɛra a bɛɛ kɔ jaja hila khayra ok a diyara n ye furusa tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye mɛ i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn mara de ni min t'i na kɛnɛ ye aw tɛ aw kun kelen na tɛ kelen i b'a ye a ji ka dɔgɔ aw nan'o dɔrɔn de kan ou lamɛn ɲɔgɔn fila tɛ ɲɔgɔn faamu dɔrɔn ayiwa n kɔrɔ i y'a fɔ cogoya min na ne sarali t'a la ka ban k'u jɛra u ka fɛn bɛɛ kɔ an b'a bila nin yɔrɔ la ayiwa aw ni ce aw ni baraji vraiment a diyara n ye ne ka adamadenya bannen nin ne da tɛ don e ka foyi la bilen Mama Shagabi. Shaga. Moni saga yɛrɛ ma bɛn ne. Shaga bɔra na ka bɛ taa voyage kunkurunin dɔ la. Dugu la wa? Awɔ. danga bɛ kɔ muso jugu tɛ tigɛ fosi a yɛrɛ kɔ n tɛ tigɛ la n bɛ jigin ba in de la